tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ walasa ka kunnafoni jɛlen ko d'aw ma an ka wuli ka jɔ n'an ka baara bɛɛ bɛnnen dɔ ka kunnafoni ɲɛnama ɲini ka lase aw ma aw minnu bi sigi dongo do ka danaya danga ka fɔ kan ka kunnafoni ye kunnafoni ɲumanw ye an bɛ aw jigi a fɔ aw ma fili bamananw ka kuma do ko adamaden n'i ye kunnafoni ɲuman sɔrɔ k'i bi fa ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da kunnafoni ɲuman o sɔrɔ cogo kama hakili ka fa kama kɔnɔbara a bi fa ni waati na an bi aw hakili jigi tuguni bamananw ka kuma do la ko n'i y'a mɛn ko an ka taa kunniyɔrɔ la c'est que kunta de jara an ka taa o laban ye boli ye kunnafoni an b'a daminɛ min ye bi sa o de ye AES ani UEMOA n'i y'a mɛn ko AES o ye Alliance des États du Sahel ni u kɛlen bɛ ka confédération belebelebaw sigi o fana kɔfɛ UEMOA n'i y'a mɛn ko u b'a fɔ ko Union économique monétaire Ouest Afrique n'i y'a ta ka Ouest africaine n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu ye jamakulu ye jamakulu min do olu fana ka baara ɲɛsinnen do ko ka CFA ko o ko dɔ bala ka dun wa u ka i n'a fɔ a ka sinsin CFA dun jamanaw kɔnɔ o de la ɲɔgɔn ye ba dɔ kɔni kɛra précisément ni waati ninnu na togokaw fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Lomé n'o o de ye togo faba ye o ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan AES o ministre de l'économie et des finances kun bɛ yen n'o o de ye sɔrɔ minisiriw ye olu kɛlen ka min k'u yɛrɛ sɔrɔ salle kɔnɔ ko a kɔni a mɔna ka min ka jɛgɛ a ma tila o kan ka o de la i bɛna ye k'a fɔ ko AES cɛdenw kɔni n'o ye ministre de l'économie et des finances o kɔni y'u ka kasaw n'u ka kasiw cɛ ka bɔ précisément i n'a fɔ kɛnɛ in kan u y'a jira k'a fɔ ko min ye tiɲɛ ye a tɛ ka baara waleya min bɛ yen o tɛ ɲuman ye sabula ne ta k'a lajɛ ministre ka ɲɛmaya o kɔni kan ka di maa min ma sa o de ye Burkina Faso ye olu ka ministre de l'économie et des finances mais kasaw ni kusaw cɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ɲininkali de bɛ ka kɛ sisan yala AES ani UEMOA ne y'u ko dɛnɛ ɲɔgɔn ma wa a ko bɛ cogo di kunnafoni kɔni minnu sɔrɔla o de ye kɔni pour le moment jateminɛw ni baaraw kɔni bɛ sen na min bɛ se k'a to ni AES ka segili ko ou bien n'a ka taali bɛ na kɛ définitif ye o kɔni bɛ sen na mais min ye nin waati in kɔni an filɛ yɔrɔ min na sisan AES UEMOA ça ne va pas du tout dɔw kɔni bɛ ka Alassane Dramane Ouattara ka accusé nin ko in na ko ale de nɔ bɛ nin ko in na dɔw fana ko France n'o ye la grande France la France de France la France de tout l'État la France qui ne change jamais ko o kɔni de bɛ nin ko in jukɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko Burkina Faso kɔni ye jamana ye jamana min ka fara Mali ba kan n'o y'an ka fasoba Mali ba ye fo ka taa fara a bɛ fɔ min ma ko Niger k'olu kɔni kun ye Faransi kɔni daga bɔ o da la ka Faransi gɛn ka wulu suwa a nɔfɛ o de sababuya la ko Faransi kɔni tɛ ka sɔn fewu jɛkulu o jɛkulu bɛ yen ko ale Faransi sen b'a la ko o tɛ sɔn ko ni AES jamana ninnu kɔni ko o ka a ɲɛmaya sɔrɔ ko o de kama u ye ni hakilina in sigi sen kan ka Alassane Dramane Ouattara cɛkɔrɔba min bɛ denmisɛnninw ka baara kɛ ka sen ka a bali a ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan a ka miiri cɛkɔrɔba miiri ɲuman na mais a ka miiri komi i n'a fɔ denyɛrɛnin Alassane Dramane Ouattara a ka bi na sa a tɔgɔ o man di farafin denw da surtout Afrique de l'Ouest denw da surtout a denmisɛnninw parce que u y'a jira k'a fɔ ko a filɛ ka dɔ min na nin ye ko nin tɛ ko ye Alassane Dramane Ouattara kelen mɔgɔ hakili jigilen bɛ waati min na CEDEAO olu kɔni ko k'u bi militaire ta ka taa bin Niger kan Alassane kun bɛ o fana tɛti la ne nin fana Burkina ni UEMOA ko Alassane dabɔ la o tuma sa ko Alassane ka laɲini ye mun ye ko cɛkɔrɔba in kɔni k'a tɛ ka cɛkɔrɔbaya baara kɛ dɛ k'a bɛ ka a miiri bi na se ko denmisɛnnin fitinin nin de ye maaw ka hakilina n'u ka miirina ye précisément Afrique de l'Ouest o jamanaw kan n'an bɔra yen hali sisan an bɛ to an ka fasoba Maliba kɔnɔ an bɛ taa a bɛ fɔ o ma ko immatriculation de véhicule n'i y'a ta k'a lajɛ bolifɛn minnu bɛ boli ka taa yɔrɔ jan n'u b'a fɔ o ma ko véhicule de transport olu kɔni ka ko kɔni wulikajɔ ni baaraw kɔni kɛlen bɛ ka ɲɛsin o ko ma wa n'Ala sɔnna ma a bɛ fɔ fɛn min ma ko gestion électronique
o de kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsi u ka dɔnnenw ma wa n da ta k'a lajɛ wulikajɔ ni baaraw bɛɛ bɛ hakili bɛ se ka to yurugu ko min bɛ ko in na ɲagami ko min bɛ ko in na a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na wulikajɔ kɔni bɛnnen dɔ o la nin waati na an ka ONT maaw kɔni ka wulikajɔ n'u ka ko bɛɛ lajɛlen bɛnnen dɔ o de ma bi min bɛ se ka to baara in a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na n'an bɔra yen Confédération de l'AES tuguna n bɛ na yen nɔ une agence de a bɛ fɔ min ma ko une agence dɔ sigira sen kan n'o de ye i n'a fɔ jɛkulu min n'a bɛna kɛ baara ye baara min bɛ se ka to taaɲɛ ani bilasirali ani takasegi ani nafa ani taaɲɛ yɛrɛ AES jamanaw ka ko bɛ se ka sigi sen kan o de kama u ye nin agence in kɔni sigira sen kan wa nin ye agence in bɛna kɛ agence min ni Burkinabɔ bɛna sɔrɔ a kɔnɔ Maliyɛnw bɛna sɔrɔ a kɔnɔ Nigériens bɛna sɔrɔ a kɔnɔ min bɛ se ka to baaraw u bɛ kɛ ka ɲɛ cogoya min na AES ko olu b'a fɛ ka cogoya wɛrɛ jira mara la fara ɲɔgɔn kan la exemple la ka jira diɲɛ na ka jira organisation wɛrɛw la n'i y'a ta k'a lajɛ AES maaw kɔni ka u cɛsiri u ka wulikajɔ kɔni bɛnnen don min bɛ se ka to u ka jamanaw bɛ se ka développer ka taa ɲɛ cogo min na ani lafiya a bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw ka cogo min na o y'olu ka wulikajɔ ye hali sisan an bɛ to i n'a fɔ an ka fasoba Maliba in kɔnɔ an bɛ taa fɔ ma ko biennale artistique et culturel ne nin fɔra dɔrɔn mɔgɔ hakili jigin Tɔnbukutu la 2025 Tɔnbukutu kɔfɛ yen nɔ wulikajɔ ni baaraw kɔni daminɛna depuis waati jan wa région tɔ fana na wulikajɔ ni baaraw bɛ ka kɛ o de la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sɔrɔko gɛlɛya kɔni ko o bɛ jamana kɔnɔ wa nɔgɔya kɔni a ti maa ninnu kan dɛ o de la phase locale kɔni olu ka baaraw la gɛlɛya caman b'a la surtout wariko gɛlɛya fo ka taa fara fɛn wɛrɛw kan wa ne ta k'a lajɛ u ko ko gɛlɛya minnu bɛ nin ko in na ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ko nafolo dɔrɔn de bɛ se ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko des difficultés d'ordre économique fɛn wɛrɛ t'a ɲɛnabɔ koyi économie sɔrɔ o dɔrɔn de b'a ɲɛnabɔ an bɔtɔla dɔ yémoa la oubliya an ni yémoa fɔlen don ɲɔgɔn kɔ a ko bɛna laban cogo di on sait pas ala Allahu taala a ka a ko kɛ hɛrɛ ye Mali ni malidenw ni farafindenw bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa an ka jamana kɔ kan précisément Sénégal kaw fɛ n'an kɛrɛfɛ jamana don Afrique de l'Ouest jamana don CEDEAO jamana don yémoa jamana don Bassirou Jahar Diomaye Faye ale ka jamana don Macky Sall Abdoulaye Wade Senghor ani jɔn olu bɛ ka jamana don n'i y'a ta k'a lajɛ Ousmane Sonko cɛ min bɛ cɛw kɛ président ye u ka jamana don n'i y'a ta k'a lajɛ Ousmane Sonko ale kɔni kun ye kuma dɔ fɔ juma tɛmɛnen o y'a sɔrɔ a ka président n'o ye Bassirou Jahar Diomaye Faye ale kun bɛ précisément yɔrɔ min na o de ye Amérique n'ale kun taara kɛ garde corps ye ka ɲɛsin Donald Trump ma sabula Trump ye u maa 5 wele k'u lajɔ ale kɔfɛ a yɛrɛ y'i sigi o ta ye sa a ye na aw bɛ nin jɔn kɔfɛ ne bɛ n sigi aw foto ta parce que ne n'aw man ka kɛ kelen ye ne man ka jɔ aw ka jɔ o de ye jamanadenw caman dusu kasi o de ye farafinna den caman dusu kasi mais min digira an caman na ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o de ye Gabon président min bɔtɔ la Amérique a ye Donald Trump ka fulakɔrɔ dɔ sɔrɔ k'o dɔn ka a jira k'a fɔ ko Amérique ɲɔgɔn tɛ sabula Donald Trump ninnu a n'a ka mɔgɔw fula min b'u kunna na fula rouge dɔ b'a sɛbɛnni jɛman dɔ b'a la a sɛbɛnnen bɛ anglais la ko Amérique ɲɔgɔn tɛ diɲɛ na wa Amérique diɲɛ bɛɛ kan ka to Amérique kɔ diɲɛ bɛɛ kan ka bila Amérique kɔfɛ Amérique de bɛ bɛɛ ɲɛ Amérique de bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ a y'a Ala minɛ k'o fula k'o da kunna ale général to ka na n'a ka dugu la wa a ka dugu mɔgɔw bɔra k'a kunbɛn a kɛra dɛbɛlabanko ye o y'a sɔrɔ précisément u tɔ kelen dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Mauritanie président ko ni cɛ in yɛrɛ kɛnɛ in ka a ma nɔgɔya dɛ o waati kelen ale ko ale ka jamana kun ye jamana fitinin dɔ de wa population yɛrɛ man ca wa a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko o caman ba olu kan n taara deli suguya min na Donald Trump fɛ mais a kɔni a ye kumaw fɔ kuma minnu ye mɔgɔw ja tigɛ wa a nalen ko kabakurufiliw bɛɛ ma bɔ a la wa a ka jamanadenw caman bɔra k'a kunbɛn u ye kabakuruw kɔni bɔn a ma o waati kelen Ousmane Sonko ale kɔni bɛ Sénégal kaw fɛ yen a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaw mun bɛ ka kɛ ka ɲɛsin ale ma tɔɔrɔ min bɛ kɛ ka ɲɛsin ale ma wulikajɔ min bɛ kɛ ka ɲɛsin ale ma fɛn fɛn bɛ ka fɔ ale contre la ko Bassirou Jahar Diomaye Faye k'a bɛ se k'o bali koyi mais mun na tɛ k'o bali k'o ye ɲininkali wɛrɛ ye ko o jaabi kɔni t'ale bolo o jaabi bɛ sɔrɔ Bassirou Jahar Diomaye Faye dɔrɔn de bolo o de senfɛ i bɛna ye k'a fɔ
ko Ousmane Sonko ale ka président kɔni n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye na ale yɛrɛ kɛra sababu ye Allah taala kɔfɛ k'a kɛ Sénégal président ye o cɛ in kɔni nale a ma kunbɛ wa a ka jamanadenw président ministre ma taa kunbɛ maa min taara kunbɛ sa o de ye u ka gouverneur ye n'o ye Dakar gouverneur ye n'i ye ta k'a lajɛ Bassirou Diomaye Faye ale kɔni nale a ye kunkan bɔ juma tɛmɛnen kɔfɛ Ousmane Sonko ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ lundi don a kumana koyi a ko ko ale ni Ousmane Sonko k'olu ye président ani premier ministre olu de ye kelen mankan foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa kuma o kuma bɛ ka fɔ ko bɛ yen ko o si tɛ tiɲɛ ye min ye tiɲɛ ye ko o de ye ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ Sénégalais ka gɛlɛya k'a sama ka bɔ u da la min bɛ se ka to Sénégalais bɛ se ka lafiya Sénégal kɔnɔ ani dunan minnu bɛ Sénégal kɔnɔ lafiya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko o de y'olu ka miirina ni ka hakilina ye donc kuma o kuma bɛ ka fɔ ko o si t'a ye ko o bɛ kuma wɛrɛ ye donc président a kɔni y'a jira k'a fɔ ko problème t'u ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre kun y'a jira k'a fɔ ko ko bɛ yen ko attaque bɛ ka kɛ ɲɛsali ma ko mais ko autorité tɛ jamana kɔnɔ sabula Bassirou Diomaye Faye k'a ma sɔn ka jɔ a jɔyɔrɔ bɛ se ka to ale bi baara kɛ wa a y'a ɲini ko Sénégalais ko a ye kuma fɛ k'u kana to n ka baara kɛ justice o dɔ fɔra opposant o dɔ fɔra fo ka taa fara Bassirou Diomaye Faye kan n'ale ye président ye fo ka taa fara maa wɛrɛw kan ka ɲini ko bɛɛ k'u k'ale to ale ka baara kɛ Ousmane Sonko ale ye nin kuma ninnu fɔ wa aw ka dɔn k'a fɔ ko nin de kun b'an bolo bi k'a kunnafoni lase aw ma cɛ dɔw tigɛ kun bɛ kamara la Murtala Ture kuma baara kun bɛ n bolo k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ tuguni k'aw waleɲuman dɔn n'Ala sɔnn'a ma a y'a kan bɛ sini nin kɛnɛ kelen in an bɛna kunnafoni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a walawala k'a da aw tulo kan bamananw ko u ka kuma na ni denmisɛnnin kasira i n'a fɔ précisément ɲinɛ tɔlen nɔfɛ k'i ka to yen nka a tiɲɛna a bolo waati min na a n'a fili mais n'a ko kɛra ko wɛrɛ ye sa o kɔni e yɛrɛ de jɔ n'o conséquence ye sabula ni denmisɛnnin y'a dun ka bana gɛlɛya kɔni u bɛ e da la bamananw u ko tuguni u ka kumaw na hali sisan ko hali maa min ti misiw min yɔrɔ la k'a b'a dɔn k'a fɔ ko jirifilɛ tɛ yen hali ni maa min n'i ma lamɛn i b'a dɔn kunnafoni an b'a ɲuman ɲini k'a di anw ma o y'an ka wulikajɔ n'an ka baara ye Lumière TV groupe Lumière précisément an bɛ an ka lajɛbaw n'an ka kalankɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko lecteurs an b'u bɛɛ fɔ ko bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ yen nɔ ko a y'a kan mɛn n'Ala sɔnna ma sini kunnafoni jɛlen mana sɔrɔ an b'o da u tulo kan Ciro Dawu halisa tigɛ kun bɛ kamara Murtala Ture kuma bara o kun bɛ n bolo a y'a kan bɛn sini. Balimakɛw n balimamuso électrominɛn de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi Cheikh Mamutu Traoré yɛlɛ électronique a filɛ nin n'i bɔra Mɛnbugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mabile fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yɛlɛ électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yɛlɛ électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɛlɛ électronique hatɛ aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yɛlɛla aw de la ne kamaw de ma Ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya